An filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila Duba TV ale ni Raficom Dongobaru kɛnɛ kan. Sɛbɛlikɛlaw olu kɛlen kɔ ka sɛbɛli kɛ nanzarakan na anw bɛna ka na bamayɛlɛma aw ye bamanankan jɛlen na. U b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da anw ka bɔndon nɔ tɛ. O kama gafe caman b'an bolokɔrɔ ka kɛ ni bidon ye min ye le guido ye ka taa se indépendant ma. Min ye info matin n bɛɛ lajɛlen dalafalen b'an bolo sɔgɔma in na ka se ka na olu da aw tulo kan. Walasa an bɛ baara in kunfɔlɔ daminɛ ni gafe min ye a bɛ fɔ o ma ko indépendant. Indépendant i k'a dɔn k'a fɔ bido bɔlidon min bɛnna février kalo tile 13 ma san 2023. Ni waati na an bɛ kunnafoni fɔlɔ min da aw tulo kan o bɛ tali kɛ min ye anw ka jɛkulu bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Kemiti. Kemiti i k'a dɔn k'a fɔ o fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya diinɛ bunakun ka jɛkulu ye faso Mali kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni waati tɛmɛnlenw ye jɛkulu in maa dɔ bɛ yen min tɔgɔ ye Amadu Danbele. Amadu Danbele ale kun bɔra ka laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ min ye lagosi sama k'o ta k'a ɲɛsin min ye anw ka diinɛ ma ni o ye Mahamadu diinɛ ye ka laban kuranɛ ka lagosiw ta ka ɲɛsin o ma. A waati min ye silamɛ diinɛ maa caman bɛ yen dusukun kamikamina kosɛbɛ a kɛra sababu ye wulikajɔ caman kɛra. O hukumu kɔnɔ min ye anw ka marabaajɛkulu ye olu ma to kɛrɛfɛ ko in na k'a sababu kɛ olu ye wulikajɔw kɛ ni wale ninnu kɛbaaw ka se ka wulikajɔ boloda u nɔfɛ ka laban k'u dala ɲininka u ka miirina ani u ka hakilinaw na. O hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ sigida 4nan kiiribulon ni o ye commune 4 ye ka kɛɲɛ ni tarata tɛmɛlen ye u ye kiti a kɛ. Kiti kɛra min ye jalaki a taara ka ɲɛsin Dunbi Fakoli ma. Dunbi Fakoli min ye kalo 12 a kaso dira ale ma. Kalo 12 in na kalo 8 bɛ yen o kɔni bilala sursis o bolo kan. Kalo 8 fɔlɔ in n'a ye wale kɛ wale min ni o ni nin n'a ɲɔgɔnna ko bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ kaso in a ɲɔgɔnna 2 o bɛ di a ma. O kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Dunbi Fakoli ye ale kelen tun ma nɔ minɛ ka sababu kɛ maa 5 wɛrɛw bɛ yen mun kun nɔ minɛlen don nin ko la olu bɛɛ lajɛlen ye kanabila sɔrɔ kiti kɔni kɛlen kɔfɛ. Maa mun ye kanabila sɔrɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Salifu Danbele ale kɔni ye kanabila sɔrɔ fo ka taa se Jakarija Tarawele ma n'a bɛ fɔ a ma ko alias Manoko. Min ye Lamine Dumbuya ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Kolokoto fo ka taa se Abubakar Keita ale ni Nama Dumbuya ninnu bɛna lajɛlen ye kanabila sɔrɔ kiti ale kɛlen kɔfɛ. N'an bɔra ye hali bi an bɛ to gafe kelen ale kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ fɔ an ka cakɛda min ma ko AMO assurance maladie obligatoire nin waati laban in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye u ka lafasali tɔn 2 bɛ yen n'a bɛ fɔ ko Sinapo ale ni Sinafarm. U y'a jira k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye k'a dɔn k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ taa olu fan fɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɛmɛ ɲɛsin banabagatɔw ma assurance hukumu kɔnɔna na ko o musakaw tɛ ka sara a sara wagati la yalima a tɛ sara joona. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o hukumu kɔnɔ min ye Sinafarm ale ni Sinapo ye u y'a jira k'a fɔ sani marisi kalo tile fɔlɔ nata cɛ ni nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ma ɲɛnabɔ ko olu laban u na u ka baaraw kɔni jɔ. N'u ye baaraw jɔ o b'a jira k'a fɔ ni AMO bɛ i bolo i bɛ taa fura san i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ka dɔgɔtɔrɔso pharmacie mun na ani i k'a dɔn k'a fɔ laboratoire d'analyse ninnu ko o baaraw bɛɛ lajɛlen na jɔ. N'an bɔra ye hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ heji la heji min ɲɛsinnen don san 2023 ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maison de âge ale ɲɛmaaba Abdul Fat Sise. Abdul Fat Sise ka kɛ ni duwakun daminɛ ye a ye laseli kɛ min bɛ tali kɛ heji ko ale kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kan. O hukumu kɔnɔ min ye Abdul Fat Sise ale min ye maison de âge a ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ɲina heji min ye maa ba 13 ani 323 o de ye jɔyɔrɔ ye min kɔni dira faso Mali ma walasa hejidenw ka se ka taa heji kɛ Arabi Saoudite.
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye heji a musakaw ye gouvernement ale ka bolo kan ani kɛn yɛrɛ ka bolo kan o musakaw bɛɛ lajɛlen dantigɛ la o hukumu kɔnɔ min ye filière gouvernementale ye olu ka musaka min ye k'a dɔn k'a fɔ sefa wari miliyɔn 4,32 ni 8,25 4,166,425 francs o ye k'a dɔn k'a fɔ filière gouvernementale o musaka ye ni maa kelen b'a fɛ ka taa heji la ɲinanzan in na o kɔfɛ min ye filière privée ni o ye kɛnyɛrɛ kɛbaw ye olu ka musaka sefa wari miliyɔn 4,135 4,675,000 francs CFA an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye jɔyɔrɔ min bɛ Mali bolo ni o ye maa 10,323 ye o n'a tila i k'a dɔn k'a fɔ min ye privé wu ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kibaruya kura min bɛ ni o kan ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan o de ye k'a jira k'a fɔ ni heji tɛmɛlen a kun yira la k'a fɔ ko maa hakɛ dɔw bɛ yen a tɛ se ka tɛmɛ o kan yalima ni si tɛmɛna ka se hakɛ dɔ ma i tɛ se ka taa ko o bɛɛ lajɛlen sen bɔla la hali o kɔfɛ min ye gafe min n'a bɛ ɲini n'a fɔ ko passe sanitaire ka ɲɛsin coronavirus ma o bɛɛ lajɛlen bɔra la o b'a jira k'a fɔ dayɛlɛli kɛra ɲinansan in na ka ɲɛsin heji ko ma an bɛ dugawu don kɛ ala ka a musakaw o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra ye hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni ale n'a nasira la ka kɛɲɛ ni kangabakaw olu kunkanko kibaruya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 10 tɛmɛlen min ye kangaba mara la dugu fila bɛ yen danga ale ni tɔnbola olu kɔni dugudenw karila ɲɔgɔn na kariɲɔgɔnya in a kɛra sababu ye min ye jokini caman kɛra ka fali wale caman kɛ o wale mun kɛra min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ fɔ ma ko coordination des jeunes du Mandé CJM Mali olu ye lajɛ kɛ k'a jira k'a fɔ nin wale min ni o ye gɛlɛya ye n'a ye tɔnbola ale ni dakankaw sɔrɔ kangaba mara la ko jɔn ala min ye jamana a marabajɛkulu ye ko u y'u sigi nin ko in kɛrɛfɛ o kumakan ma mɛn o laseli mun kɛra walasa ka se ka jaabi kɔni di o kow la Mali a marabajɛkulu ka tɛmɛ ni anw ka autorité régionale Kulukoro mara la i k'a dɔn k'a fɔ Kulukoro gouverneur ale ka ciden kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa kangabakaw fɛ ka taa jamana ka sangafoli kɛ ka laban min ye bɛn kuma caman k'o ta k'a ɲɛsin kangaba a n'a nɔgandugu bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kunnafoni n'a nasira la min ye anw ka cɛba dɔ bɛ conseil national de transition ale cɛden do n'a tɔgɔ ye Amadu Albert Mayiga ye Amadu Albert Mayiga ale kɔni bɔra a ye laseli dɔw kɛ réseaux sociaux ale sira fɛ laseli min n'a ma taa maa caman jimi sira fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jumadon février kalo tile 10 san 2023 min ye Dr Amadu Albert Mayiga ale bɔra a ye laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na min ye kidalikaw olu yɔrɔ ko jɔn a la walasa ka se ka maliden kɔni bɔ jɔnya kɔnɔ ka laban k'a kɛ a yɛrɛ ma hɔrɔn ye k'a dɔ la kɔni siga tɛ kɛlɛ la Mali soldasiw ko u bɛ labɛn na ka se ka taa kɛlɛ kɛ ka kidal ale bɔ bolo la Dr Amadu Albert Mayiga a ye o laseli mun kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko médiation internationale maaw ni o ye bɛn ni kelenya ɲinini kulu min bɛ Mali ale ni kɔkan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye wulikajɔ kɛ ka na Kidal wulikajɔ in senfɛ médiation maaw o y'a jira k'a fɔ nin wale min ni kɔrɔfɔ don n'a bɔra nin maaba in da CNT yɛrɛ to a la ko jɔn a la ko a ye nin kɔrɔfɔ mun fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ kɔnnen don k'a sababu kɛ ko nin ye kɔrɔfɔw ye min bɛ kɛ sababu ye ka jamanaden kɔni su ka bila kɛlɛ kɔni o sira kan ko k'a sɔrɔ min ye bɛn kumaw olu dayɛlɛlen don sanga na waati bɛɛ lajɛlen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin waati na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko info matin sɔgɔmada kunnafoni min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na fasirikɛba ale ko an ka taa Buye Ayidara ale kunkanko kibaruya la Buye Ayidara n'i y'a lajɛ ɲɔrɔ serifukɛ maado min kɔni lakodɔnlen don Mali fantan naani hakaja diɲɛ fantan naani kɔnɔ bidon in na ka kɛ ni juma sidon ye février kalo tile 12 san 2023 délégation dɔ bɔra segukaw tɔgɔ la k'i kunda i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔrɔ serifukɛ ale kɔni ka jabala la
wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye segu maabaw ye diinɛ sira kan laadalakow sira kan fɔ ka taa se segu ka ɲɛtaga siraw kan olu kɛlen kɔ ka ŋaniɲɛ siri janvier kalo tile 20 tɛmɛlen k'a yira k'a fɔ olu na wulikajɔ boloda ka taa ɲini ɲɔrɔ serifukɛ fɛ a k'a ɲini kolonɛli Asumu Goyita fɛ a ka kɛ cɛbɔ ye ka kɛɲɛ ni marisikalo san 2024 nata jamanakuntigi kalafili ale hokumu kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin délégation ba in kɛlen kɔ ka bisimila a minɛ ɲɔrɔ serifukɛ ale jabala la ji minen kɔ ka dantigɛliw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye ɲɔrɔ serifukɛ ale ko a bɛ a ka dunanw a b'u fo k'u barika da u ye taama min kɛ ka wuli ka ale sɛgɛrɛ a b'u fo k'u barika da o la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ɲɔrɔ serifukɛ ale kɔni ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen bolila min kan o de ye kolonɛli Asumu Goyita a bɛ sira min kan ni o ye jamana a ka ɲɛtaga kow ye fo ka taa se min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɔni kɛra ɲɔrɔ serifukɛ ale ka ladilikaw ye nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ laɲini min kɛra a yɔrɔ ni o ye k'a ɲini kolonɛli Asumu Goyita fɛ a ka kɛ cɛbɔ ye ɲɔrɔ serifukɛ a kɔni ka kɔrɔfɔ a ma se o ma fiyewu a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na kalafili ko kɔni an ma se o ma fɔlɔ min ye jamanaden ka se k'a ka maamakow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka jamanaden fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ walasa transition o ka kɛ fɛn ɲɛnama ye malidenw yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔrɔ serifukɛ a ko o ye hamina gɛlɛn ye ale kɔni ka hamina fanba bɛ min ka nin waati in na. N'an bɔra ye an lamɛnbagaw ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ segin ka na indépendant ale kɔnɔna na. Ni waati na min ye an ka direction nationale des douanes hakaja an ka sɔrɔ bosoni ministiriso o kɔni ni waati na ale daba wulilen don kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen tɛnkun bɛ fɛn min na o de ye miliyari duuru o kɔni ye musaka ye min kɔni ko o ɲaamina an ka douanier-so dɔ la Kulukoro mara kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ anw ka société ba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Sonatam i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ sigarɛti ani u ka minɛntɔ minnu ladon Mali kɔnɔ musaka min bɛ taa a dédouanement o kɔni sira kan min ye chèque dɔ bɛ yen sefa wari miliyari 5 o chèque o dilen kɔ anw ka douanier ɲɛmaa dɔ ma Katikaw fɛ yen ko chèque in k'a tora so ani kungo cɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wale a kɛlen kumaw kɔni cayara kɛrɛfɛ kosɛbɛ a laban a ma ɲa min kɔ min ye anw ka sɔrɔ bosoni minisiri ye Aluseni Sanu ale n'a ka cɛdenw olu kɔni ye danganiya ta sa ka wulikajɔ a boloda min bɛ kɛ sababu ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka laban k'a ɲini k'a ɲɛdɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra kɛcogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ ninnu hokumu kɔnɔna na a jɔn a la fili bɛ maa mun senkɔrɔ olu kɔni gɛnna ka bɔ o jɔyɔrɔ la ka laban k'o nɔ nabila. Hokumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati na min ye Katikaw ka bureau de douane ale bureau principal k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛma min ka baara ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ani ɲinini ma ni o ye recherche ye ale kɔni wulila ka bɔ a nɔ na. Ale wulila ka bɔ a nɔ na a yɛrɛ tɔgɔ ye Babi Mayiga ye o kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko bureau de douane Kati tɔgɔ la o min olu ka nafolo minɛbaga ni o ye receveur ye Awa Tarawele ale fana wulila ka bɔ a nɔ na o kɔfɛ min ye conseil des ministres ni o ye anw ka ministre ka laadala ɲɔgɔnye tɛmɛlen o fana senfɛ min ye trésorier PR ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ka trésorerie yɛrɛ la Bamakɔ district kɔnɔ ale fana wulila ka bɔ a nɔ na ka laban min ye Amadu Kamara ye ka o bila o nɔ na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i ye Kati ale bureau de douane a ta k'a lajɛ nin kɔni ye yɔrɔ ye min kɔni bɛ musaka kɛmɛ sara la 70 a n'a kunkanfɛ o kɔni ladon Mali a jiginnɛ kɔnɔ saga n'a waati bɛɛ lajɛlen na o kama ni nin ɲɔgɔnna ko kɛra k'a fɔ ko k'a ko bila ten o kɔni kuma fansi tɛ a la o de hokumu kɔnɔ min ye maa caman kɔni bɛ yen olu kɔni bɔra o jɔyɔrɔ la wa nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna cogo min na nin ko in bɛɛ lajɛlen a tiɲɛ bɛ se ka bange cogo min na k'a sababu kɛ sefa wari miliyari 5 k'o tɛ miliyɔn 5 ye wa darasi 500 yɛrɛ tɛ o kama Aluseni Sanu ale kɔni y'a jira k'a fɔ a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛ in a bɛ se ka bange cogo min na don nataw la. An filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da aw tulo kan o bɛ bɔ gafe min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko le guido
le guido ambawla donya ka fo ka keni edwa ko temelenye mali kokango ministry ale konye wulika joke kata Burkina Faso kawfe wulika joyi ablara minem kono ode tigadi nyomambe mali ale ni Burkina Faso ni nywanche ka kon ni wati mbela jene ka seka olu yakubaya hogum kono ikaro ka fo minye lagine mali ale ni Burkina Faso olu konye nyambenke nyamben ablara minem kono ode ni jamana sabayin chogomina obse ko tigadi nyoma ka laba ko kama mako olu nyana bo nyamve karne nyana takasegi hogum kono ni o libre circulation e foka ta se jamana don yere ka nafa soro sira olu shwali ka bla nyoma saka na wati bela jinina ambawla donya ka fo o hogum kono mi ye fédération dobi o kuma ko nbe sena ko sebe Bamako Guinée katabla Burkina Faso la min ye takasegi olu bela jinin bisika ke lafiara togomna Nambora alibi anga kokango ministry Ablaye Diop ka keni edwa kun temele afene ni karo ka fo Rusi jamana ale kerengna nyana kokam ministry ni oye Sergei Lavrov ye uye nyamben belbleke faso Mali kono nyamben hukum kono mi anga jamana kuntigi colonel Assimi Goita Sergei Lavrov ani ale fene nyanye amawla donia ka fo ni wati nununa mi Mali ale ni Rusi jamana tigedi nyama belblebe jamana ba fly ni nyanje katalike mi lakana ale buna kunka fo ka tase kalan ani nyentaka ko mi développement musaka ko siraka ani dunga fa siraka nu ben bela jinebe Mali ale ni Russie jamana ni nyanje Sergei Lavrov akatama seve ajira ka fo ambe romna ina fo bido na minye Russie jamana akanga joro minta wala sa Mali aka lafia soro wati natawla aye o pelepele latgo chambandi o bela jine ko fe minye do natawye bara mumbulu dambe na be talike renseignement ni oye kunafoni nyuma dili Mali a soldat suma fo ka ta se minye kerengrenya ka se ka u dige kalan nyumana ni oye kele bara ani kelke minen chama ko o koni ko baraw na nyeshi o ma Mali ale ni gado ka fo Russie jamana ni nywanche Nambora isa ni wati na ambe awla donia ka fo kerengrenya wati koni chaman kera ola o kama sa kunafoni mu ni ansira ka olu dala salo kadi awma ka kene bidonye olu o fokanye niye ni ala ye wati wara irana ana nywan soro dungubaru kura wara kene ka ambaw foka barkada aka kluma jola